Bisimilayi Malɛtiga don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru m'an bolo ka dɔ kulo kan o de ka fɔ Gawo mara la maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu fagara ani ka tila k'u jeni arabado avril kalo tile 24 kɔni kɔnɔna la. Ayiwa kunnafoni minnu sera ma o kɔni y'a yira n'a ka fɔ ye ko maa 3 min kɔni fagara ani k'u jeni ko maa 2 bɛ ni maa ninnu na n'u olu kɔni tun bɛ gacha maaw fɛ. Gacha n'o ye kɛlɛbolo ye n'o sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ni maa 2 ninnu kɔni tun bɛ olu maa ninnu ka maaw ye. Maa 3nan min kɔni fana kɔni bɔnɛna nin na k'o jeni o fana ye maa ye n'ale kɔni tun bɛ garde nationale la. Wa okumu kɔnɔna la gacha maaw kɔni bɔra waliya min kɔni taara ka ɲɛsin olu kɔni ma kofɔlen ninnu kɔni ma ko o tɛ mɔgɔ si kɔni nɔ ye n'o ye Mali finitigiw nɔ ye ko sabula ni an ta ka lajɛ ko ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko finitigiw bɛ baara dɔ la ni yɔrɔ in na ni baara in ye n'o ye ka lakana baara dɔ ye sen fɛ n'o ye patrouille ye ko finitigiw de tun bɛ patrouille la ni yɔrɔ in na wa k'olu kɔni dalen b'a la ka fɔ ko finitigiw ye olu ka maaw kɔni minɛ ko k'u faga ka tila k'u jeni. Ayiwa o kɔni tɛmɛnen ka bɔ yen finitigiw fana kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko ni waleya nin kɔni tɛ olu nɔ ye ko sabula olu kɔni ka baara tɛ nin ye olu ka bana ye lakana de ye wa olu kɔni ka baara tɛ ka fɔ ko ka dankari jamana kɔnɔ maa dɔ ka adamadenya kɔni na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen bɔra ka yira ka fɔ ko olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ la ni ko ni walasa maa minnu kɔni nɔ bɛ ni fagali jugu ani ni jenini na ko walasa olu bɛ se ka minɛ cogo min wa ka fɔ fana ko ni waleya in yɛrɛ kɛra yɔrɔ kɔfɔlen min na n'o ye Ombori ni Gawo cɛ la ko bɛɛ kɔni b'a kalama ka fɔ ko tuma bɛɛ mugujuguw de bɛ dugu jukɔrɔ ni maaw kɔni ka bolifɛnw yɛrɛla o mugujugu ninnu kan o bɛ ci u la wa u bɛ bɔnɛ u nin na ko o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni fana faga. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen finitigiw kɔni bɔra ka yira tuguni ka fɔ ko min yɛrɛ ye nin wagati in ye Ombori ni Gawo cɛla la ani Mali kɔrɔnfɛn caman na ani yɔrɔ caman kɔni na ko maa juguw kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɛlen kɔni bɛ ka kojugu dɔw ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka walasa k'o da olu finitigiw kun. Wa an b'a yira la ka fɔ ye avril kalo tile 24 kɔnɔna la finitigiw kɔni bɔra ka kuma dɔ fɔ min kuma min kɔnɔ u y'a yira ka fɔ ko maa jugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ u b'a olu ka sawuraw ta olu ka kɛlɛkɛminɛnw ani olu ka mobili caman kɔni b'u bolo u bɛ ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin maaw ma ka da olu finitigiw kan ko o nin kɔni tɛ olu ka wale ye ko ni maa jugu ninnu kɔni ka nin waleya ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ ye ka fɔ ko ka jamana kɔnɔdenw bila ɲɔgɔn na wa ko hakilina jiginna k'u b'a yira ka fɔ ko kabini tuma min na kɛlɛ kɔni kun bunnen don an ka jamana kɔnɔ o wagati ninnu na olu ma se ka waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin mɔgɔ si ma ko ni wagati ninnu kɔni na olu kɔni tɛna se k'o waleya kɔni ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ko o kɔni tɛ olu ka baara ye wa k'u b'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye wa u bɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ sen na maa minnu ye ni waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin maaw ma ka maaw bɔnɛw nin na ka u faga ka u jeni ko u b'a. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kucala n'ale yɛrɛ kɔni bɛ Sikaso mara la a yirala ka fɔ n ye ko arabado avril kalo tile 24 kɔnɔna la ye ayamu n'o ye ekɔlidenw ka jɛkuluba ye ale kɔni bɔra ka kalan bɛɛ kɔni lajɔ ni o bɛ taa kɛ tile 3 baara bila kɔni ye a yirala ka fɔ n ye ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka nin baara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko min yɛrɛ ye an ka jamana camancɛ kalanso kɔni ye ko a ye wagati jan kɔni bɔ kalan kɔni tɛ ka kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔni na ani u bɔra ka yira ka fɔ fana ko olu kɔni kun n'u ka ɲɛmaw Kucala ɲɛmaw kɔni kun ye bɛnkan dɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ san kɔni daminɛ la min bɛnkan kun kan ka waleya ni avril kalo kɔni na ko nka o bɛnkan ninnu ma se ka waleya ni kun fila ninnu de kama ni maa kofɔlen ninnu n'o ye ayamu maaw kɔni ye n'olu bɔra ka taa ekɔlidenw kɔni nabɔ walasa u ka se k'u ka nisɔngoya yira. Ayiwa o bɔra ka yira ka fɔ n ye ko ni bɛnkan in kɔni tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ ye ka fɔ ko semaine culturelle n'o ye ɲɛnajɛ dɔ ye n'olu kɔni kun bɛ fɛ k'o kɛ Kucala ekɔli bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka walasa ka ɲɛnajɛba in kɔni kɛ u ka Kucala kɔni kɔnɔna la ni bɛnkan in min kun bɛ u n'u ka ɲɛmaaw cɛ o tɛ bɛnkan wɛrɛ ye min yɛrɛ ye ka fɔ semaine culturelle n'ale ye ɲɛnajɛba ye ni u kɔni kun bɛ fɛ k'a kɛ ekɔliw tɔgɔya la ko o kun kan ka kɛ nin kalo in na wa olu kun ni ɲɛmaaw kun ye ɲɔgɔn ye kabini san daminɛ min u y'a yira ka fɔ ko olu kɔni b'u dɛmɛ u ka nin baara in kɔni na wa ko nin baara in yɛrɛ kɔni musaka kɔni kun bɛ taa 2 millions ani kɔɔri kɔni na waleya yɛrɛ senfɛ min yɛrɛ ye Kucala ɲɛmaaw u bɔra ka yira ka fɔ ko olu kɔni tɛna se ka nin maa kofɔlen ninnu n'o ye ekɔlidenw ye k'u dɛmɛ u ka nin waleya ninnu kɔni na. Ayiwa o hukumu kɔni na u n'u ka ɲɛmaaw kɔni ye sigikafɔ kɔni kɛ avril kalo tile 16 kɔni kɔnɔna la min senfɛ ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ min yɛrɛ ye ekɔli privé maaw ye n'o ye kɛnyɛrɛ ye kalanso ye ko o ɲɛmaaw kɔni bɛ se ka jɛ ka wari bɔ walasa k'a di ni ayamu maa ninnu kɔni ma u ka se ka u ka nin baara ninnu lawaleya cogo min na nka o bɛɛ n'a ta kɔni
kɛn yɛrɛ ye kalanso mun kɔni bɛ ko olu maaw dɔw kɔni ye sera ka wari dɔw fara ɲɔgɔn kan nka ko n'i y'a ta ka lajɛ k'olu kɔni ka ni musaka in kɔni tun bɛ bɛn $2 ani dɔɔni de kɔni ma ko nka maa minnu jɛra ka wari bɔ ko hali olu kɔni ka wari bɔtan kɔni ma hali 10,000 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ o waliya de kɔni fɛ ni IM maaw ninnu kɔni bɔra ka taa camancɛ kalanso bɛɛ lajɛlen kɔni na bɔ ko walasa u ka laɲiniw ka sabati wa u y'a jira k'a fɔ u ni tile 3 in kɔnɔna la ni kutala ɲamaw ani kɛn yɛrɛ ye kalanso ɲamaw kɔni ma lajɛli kɛ olu ka ni koɲɛ in kɔni na min yɛrɛ ye tɛnɛ nata ye k'u bɛ taa hali duguma kalansow bɛɛ lajɛlen kɔni na bɔ ka taa taamaba kɔni kɛ taama min kɔni fɛ u bɛ bɔ k'u ka nisɔngoya yɛrɛ kɔni yira ni waleya ninnu kɔni na o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Dogo Duma n'ale kɔni bɛ Kati mara la yen kamiyɔnba minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni sigilen bɛ ka taa cɛncɛn kɔni ta olu kɔni bannen bɛ ka salen kɔni sara yen komini maaw ye ayiwa kibaruya min sera ma u y'a jira k'a fɔ ko ni cɛncɛnta mobili ninnu kɔni bannen kɔni don ka salen sara ni salen min yɛrɛ sɔngɔ bɛ taa 200 bɔ ɲɔgɔn kɔ la wa an b'a jira k'a fɔ yen mɛri ni ale kɔni ye yen komini ɲama n'ale kɔni sigilen bɛ yen komini koɲɛw kunna a bɔra ka jira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye nin waleya in ye ko o taara kabini san 2005 kɔnɔna la ko u kɔni kun bɛnna bɛnkan dɔ ma min yɛrɛ ye k'a fɔ ko cɛncɛn ta mobili o mobili bɛ na cɛncɛn ta ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na k'i bɛ 200 sara wa ko min yɛrɛ ye sotaramaw ye ko olu kɔni ka maaw kɔni bɛ 50 sara ni waleya ninnu de senfɛ ni maa kɔfɔlen ninnu n'o ye cɛncɛntalaw ye olu kɔni bannen don ka ni wari kɔfɔlen in kɔni u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ma ban ka ni wari in sara ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko ni Dogo Duma yɛrɛ dugu wɛrɛ kɔnɔna la olu bɛ 200 sara wa ko n'olu sera Bamakɔ fana k'olu bɛ 200 sara ko o wari kɔni ka ca olu ma o y'a to olu kɔni tɛ fɛ ka ni wari in sara ko wari kɔni caya le kama olu ma sɔn ka wari in sara ninnu kɔni ka ni wari sarabaliya in kɔni waleya in senfɛ min yɛrɛ ye yen mɛri ye ale kɔni bɔra k'a fɔ ko ni u tɛ sɔn ka ni wari in kɔni sara wa min yɛrɛ ye kamiyɔnba ninnu kɔni ye k'u tɛna cɛncɛn kɔni ta ale ka komini kɔnɔna la ko sabula ko kabini san 2005 kɔnɔna la ale ka bɛnkan kɔni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko o diyara ni maa kɔfɔlen ninnu ye ko sabula u tun bɛ cɛncɛn kɔni ta ka di maaw ma 3,000 la nka u ye 500 kɔni fara ka kɛ 3,000 ani 500 ye ko o kun kɔni dilan ko bi de u kɔni b'u ban k'a fɔ ko u tɛ ni 200 in kɔni sara ko n'u kɔni ma 200 in kɔni sara u kɔni tɛna cɛncɛn kɔni ta ale ka komini kɔni kɔnɔna la ayiwa kunnafoni kuncɛna kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bank of Africa ale syndicat maaw kɔni n'o ye baarakɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye ale ni yen baarakɛlaw ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na a bɛ wagati jan kɔni ka fɔ ye ni ma kɔfɔlen ninnu kɔni ka kɛlɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ kɔni ye syndicat ye n'o ye hakɛ ɲini jɛkulu ye olu kɔni ye laɲini 13 de kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔw ma nka kabini san 2019 daminɛ la yɔrɔ min na fo bi ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni ka laɲiniw ma sabati o tɛmɛnen ka bɔ o y'a jira k'a fɔ u ka ɲɛma n'o o ye Bank of Africa min bɛ an ka Mali kɔnɔ na n'o o ye o ɲɛma ye ko o kɔni bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko a kulo to u ka laɲiniw na wa kɔni tɛ ka sɔn ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ani ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni fana ni ɲɔgɔn cɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Bank of Africa ale kɔni ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔba ye ni a bɛ Afiriki jamana yɛrɛ kɔni caman kɔni kɔnɔna la ko o hukumu de kɔnɔna la olu kɔni tun bɛ fɛ k'u ka laɲiniw ka sabati ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin wagati ninnu kɔni na Bank of Africa yɛrɛ kɔni tun bɛ Bamakɔ kin min na o ye Gololina ye ko a bɔra yen nɔ ko ka na min ye Amudalayi Ase ye n'o ye Bamakɔ kin wɛrɛ ye ka n'i sigi ye ko kabini nin banki kɔfɛla in kɔni sigilen ye baaraw kɔni bɛ ka kɛ damu ani kelenya kɔnɔna la wa baaraw bɛ ka kɛ a kɛcogo ɲuman na ko o hukumu de la olu kɔni bɛ fɛ u ka laɲini dɔw ka sabati ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Bank of Africa Afiriki jamana yɛrɛ kɔnɔna la a kɛra baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min kɔni na n'o a ye bɛɛ dan baarakɛyɔrɔ kelen de kɔni bɛ yen nɔ n'olu kɛra sera ka da ɲɔgɔn na n'o o yɛrɛ kɔni bɛ Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ne senfɛ ni ma kofɔlen ninnu n'o ye syndicat ye olu kɔni wulila ka fɔ ko olu bɛ fɛ u ka minɛcogo wɛrɛ ka di olu ma n'o ye minɛcogo ɲuman ye u ka baarakɛyɔrɔ la ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko yɔrɔ kɔfɔlen tɔ ninnu kɔni na yen baarakɛlaw kɔni minɛlen don ka ɲa ko wa ko min yɛrɛ ye Mali baarakɛlaw ye ni olu bɛ Bank of Africa yɛrɛ kɔnɔna la k'olu minɛlen tɛ ka ɲa nka k'olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa olu yɛrɛ ni minnu ka kan u ka baarakɛyɔrɔ la o ka di olu ma ko sabula ko n'i y'a ye banki in ye nin tɔgɔ duman kɔni sɔrɔ ala ni olu kɔni sababu wa o hukumu de kɔni na olu kɔni bɛ fɛ ni waleya ninnu kɔni ka se ka lajɛ wa olu ka laɲiniw ka se ka sabati u ni minnu ka kan o ka k'u ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko danfaraba de bɛ olu kɔni ni yɔrɔ tɔw maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o la olu bɛ fɛ ni danfara kɔni ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ ka minɛ a minɛcogo la wa u bɔra k'a jira k'a fɔ fana ko u ka ɲɛma n'o kɔni ma olu ka koɲɛw lajɛ
wa olu kɔni bɛna ɲɔgɔn farakan dɔ kɛ don n'a nata la wa ɲɔgɔn farakan in kɔni okumu kɔnɔna la u bɛna bɔ k'a fɔ u kan ka min kɛ walasa u ka laɲiniw ka sabati. An balimaw, ninnu de tun ye kunnafoni ka da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la.